Mifa production filɛbagaw ani Ondu TV jabaranin filɛbagaw an ka foli bɛ aw ye ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min handball la challenge trophée U17 U20 ale ballontanw kɛra anw ka ba Maliba kɔnɔ yan nɔ fo ka kuncɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛna an da don la k'o da aw tulo kan. N'an bɔr'o la fɛn min ye musow ka Coupe du Mali an b'a fɔ ale fɛnɛ dolantanw daminɛra ka ban o jaabiw dafalen bɛ an bolo yan nɔ an bɛna olu fɛnɛ di aw ma. An bɔra musolakaw la an bɛna cɛlakaw fɛnɛ la fɛn min ye olu fɛnɛ ka Coupe du Mali quart de finale o dolantan kunfɔlɔw kɛra o jaabi fɔlɔ minnu sɔrɔla olu bɛ an bolo kɔrɔ yan an bɛna o fɛnɛ da o tulo kan. Fɛn min ye an ka équipe nationale ka kunnafoniw na an ka chimidenw minnu si bɛ san 17 la ka jigin olu fɛnɛ tun bɛ labɛnna Marokokaw fɛ ye dolantan fila kɛ wa an b'a ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye u sera Algérikaw fɛ yen nɔ u ka dolantanw an bɛna an da don fɛnɛ la k'a di aw ma. Ni nin ye anw dokan ye bi aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ la n kun y'a fɔ cogo min na handball challenge trophée U17 U20 ale tun bɛ ka kɛ anw fɛ yan o tɛ dɔwɛrɛ o ye chimidenw olu ka handball yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn nin fɛn ninnu dugumala de fanga ka bon ni denmisɛnninw ye a ɲɛdɔn duguma ka yɛlɛ sanfɛ o nafa ka bon kosɛbɛ o dolantanw kɛra anw fɛ yan nɔ an b'a fɔ a kɛra fɛtiba ye n'i y'a jateminɛ an ka dolantan yɔrɔ fila la fɛn min ye 26 mars ale ka basket kɛyɔrɔ kɛnɛ kan ani fo ka se an ka salle multifonctionnelle la ni o ye palais des sports ye ACI kɔnɔna na fɛti ninnu jara kosɛbɛ kosɛbɛ tile caman olu kɛlen kɔ dolantanw kɔnɔna na an y'a ye tɔn fila olu nana ɲɔgɔn sɔrɔ finale la côté fila bɛɛ fɛ fɛn min ye Sénégal ale ni Guinée-kaw an y'a ye chimidenw fan fɛ fɛn min ye Laginɛ ale de wulila k'i jɔ ni saraba bɛɛ n'i y'a jateminɛ Laginɛ ka tɔn yɛrɛ an b'a fɔ tɔn don tɔn min fanga ka bon kosɛbɛ ka sababuya kɛ u kelen don ka nin fɛn nin ta ba la kosɛbɛ n'o ye handball ye u jɔyɔrɔ bonyara u ye sebaya sɔrɔ Sénégal kan a finale fila bɛɛ la donc fɛn min ye anw ba Maliba anw minnu yɛrɛ kun ye organisateurs ye an b'a fɔ anw jɔyɔrɔ bɛnna fɛn min ye jɔyɔrɔ 5nan ma donc ko daminɛ don surtout an ka denmisɛnninw an b'a fɔ tagalen ɲɛfɛ u bɛna ɲɛ sɔrɔ sabula fɛn dɔw don a daminɛw don k'a to ka sugu ninnu participer o bɛ kɛ sababu ye a fɛnw bɛna bonya anw fɛ yen handball yanga bɛna bonya anw fɛ yen n'i ye nin kɛnɛ ninnu lajɛ maaba caman tun bɛ yen nɔ ka se an ka minisiri min yɛrɛ sigilen don an ka farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw ka ko ɲɛnabɔli ko ma a ta yɛrɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se handball ligi mɔgɔw ani fédération n'o ye Cheikh Mamadou Chérifou Tounkara colonel ale n'a ka jamaw caman tun bɛ kɛnɛ kan jɔnjɔnw caman dira reconnaissance caman kɛra a kɛra fɛtiba ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min nin compétition sugu hali bi Ala ka se ka caman lana anw ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ don fɛn min ye senna dolantan ye an bɛ taga an ka musolakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Coupe du Mali féminine ale 8e de finale dolantanw olu tun bɛ senna fɛn min ye Amazon commune 5 ale sebaya sɔrɔ entente ka 4-1 FC Tamba ale cira Mande AS Mande fɛ 10-0 o kɔfɛ AS Policier ye sebaya ɲuman sɔrɔ fɛn min ye Tigres de Kayi ka 8 Kanangolo o kɔfɛ Étoile de Buguni ale cira Super Lion fɛ 11 ani Kanangolo Sudu Baba AS Real ale ci 10-0 o kɔfɛ Lafia FC ale ni Badien ka ballontan Badien ale ma ye kɛnɛ kan donc Lafia FC ale bɛ tɛmɛ sur forfait fɛn min ye AS Saramaya cira AS Momo fɛ 3-0 fɛn min ye Lambert Sarr ale fɛnɛ cira Isufasi fɛ 10-0. N'an bɔra musolakaw la an bɛna cɛlakaw la olu ka quart de finale jaabiw fɛnɛ la Joliba AS ni AS Bakarijan dɛsɛra ɲɔgɔn na sanga 91-1 fo ka taga se ngɔyin wagatiw ma an b'a fɔ Bakarijan ye sebaya sɔrɔ 3 ani Kanangolo AS Black Star ale cira 11 créateurs fɛ 3-1 fɛn min ye Isufas Stade Malien ale ci 1 ni Kanangolo o kɔfɛ sa fɛn min ye alamisa nata AS Real ale ni Binka olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o bɛ bɛn kalo tile 4 ma dolantan a bɛ kɛ Kolokorokaw fɛ yen nɔ.
n'an bɔra an bɛna an ka chimidenw ka labɛn na olu ka préparation na o tun bɛ Maroc an b'a fɔ an ye dolantan 2 kɛ an ka dolantan fɔlɔ Mali ye sebaya sɔrɔ Maroc ka 2-1 dolantan filanan na Maroc fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Mali ka 1 ni kanangolo fɛn min ye alamisa tɛmɛnen yɛrɛ an ka équipe u y'u kunda fɛn min ye Algérie kan u sera Algérie an ka délégation yɛrɛ ale bisimilalen don yɔrɔ min na u ye Anaba ye n'i y'a jateminɛ mai kalo tile fɔlɔ Mali ale ni Burkina kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Mali ka bɔko fɔlɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 19 bɔko filanan na fɛn min ye Mali ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ bɛn mai kalo tile 4 ma o nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati Mali ka match sabanan na sa Mali ni Soudan du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ bɛn mai kalo tile 7 ma nɛgɛ kanɲɛ 19 n'o sera fɛn min ye premier journée ale programme na Algérie ni Somalie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria ni Zambie Maroc Afrique du Sud Cameroun ale ni Soudan du Sud Mali ale ni Burkina. Amina an ka championnat national la Ligue 1 Orange ale tile 15 na jaabiw la Joliba ye sebaya sɔrɔ Yeleni ka 4-0 AS Bakarijan ale ye sebaya sɔrɔ Bingan ka 1 kanangolo fɛn min ye Black Star ale cira AS Real fɛ 1 kanangolo Stade Malien ni Sfaxi dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 AFE ni Club Olympique de Bamako bana 1 kanangolo ka taga Club Olympique kanu na fɛn min ye El Seba ale ni USC Kita dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 11 créateurs ye sebaya sɔrɔ US Buguni ka 2-1 ASCO ale cira AS Police fɛ 1 kanangolo jɔyɔrɔ ko la jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Joliba AC bolo kuru 29 AS Real bɛ tuga a la kuru 26 a ka dolantan 1 bɛ kɔfɛ AS Bakarijan kuru 24 11 créateurs kuru 23 kuru 22 o bɛ Sfaxi bolo dugumamaw la sa El Seba bɛ jɔyɔrɔ 14 na kuru 15 USC Kita kuru 9 Yelen kuru 6. An bɛ taga Sikasokaw ka ligue kɔnɔ fɛn min y'u ka championnat régional D3 au premier journée dolantanw na sa Lion de Hɛrɛma kɔnɔ ale cira Stade Dona fɛ 2-0 Renaissance de Amdalaye ale cira Montrouge fɛ 3-0 fɛn min ye Tata de Fɛnkulu ale ni Fafa FC de Kenya olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ AS Zege de Kenya ale ni AS Ɲena olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna Ligue africaine des champions na fɛn min ye o quart de finale dolantan commencégun kan ka kɛ Wydad de Casablanca ale bɛ Simba Sport bisimila Soundon ale bɛ CRS Belouizdad bisimila Raja bɛ Al Ahly bisimila Espérance ale bɛ JS Kabylie bisimila. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taga Europe olu ka Ligue des champions o quart de finale la sa au retour la fɛn min ye Naples ale ni Milan dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Chelsea cira Real fɛ 2-0 Inter Benfica ale ni Benfica dɛsɛra ɲɔgɔn na 3-3 Bayern ni Manchester City o banna 1-1 fɛn min ye u ka demi-finale la sa mai kalo tile 9 n'o kan ka bɛn tarata nata ma n'o kan ka bɛn tarata ma AS Real de Madrid ale ni Manchester City bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 fɛn min ye mercredi n'o kan ka bɛn mai kalo tile 10 ma sa Milan AC ale ni Inter de Milan olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina ligue n'i ye ale yɛrɛ jate minɛ meilleur buteur o ye Erling Haaland a ye bi 12 don Mo Salah o bɛ tugu a la bi 8. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kun cɛ an bɛ an yala fɛn min ye Europe jamana damadɔ la olu ka dolantan dɔw kɛra dɔgɔkun kɔnɔ Premier League la Chelsea ale cira Brentford fɛ 2-0 West Ham Liverpool ye sebaya sɔrɔ ale ka 2-1 Manchester City ale ye Arsenal ci 4-1 Everton Newcastle ale ci 4-1 Tottenham ni Manchester United dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 fɛn min ye Liga la Girona ale ye Real de Madrid ci 4-2 Atletico ye Mallorca ci 3-1 Rayo FC ale FC Barcelone ci 2-1 Villarreal Espanyol bana 4-2 fɛn min Athletic Bilbao cira Sevilla fɛ 1 kanangolo. Kɔfɛ Faransikaw fɛ sa Lens ale ye Monaco ci 3-0 Nantes tura o bana 2-2 Montpellier Rennes ci 1 kanangolo Angers Paris Saint-Germain ale ci 2-1 Lyon ale ale cira Marseille fɛ 2-1. Ni kɛra outlaw garisɛgɛ bi an bɛ dugawu di aw bɛɛ ma ka foli k'aw ye ni Ala ma basi k'an na dɔgɔkun nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jaabi minnu mana sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la an bɛn'o bɛɛ da outlaw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.